ambalmo ani nyakma bikibara mbambolo kada ukuloka ode tratado dogo jomobli do botola duanza nika kunda boninka okoni yelena dugu jugoro mugu do ka nika kasara la seni mobli kono mogo numa saka saka lu ya ire ka fo ko mogo fla koni nintoro nin koina ato nunu koni ulu jogina ko sebe ulu tagara duanza docteur Sobala ye docteur nyamogo yere ya ire ka fo ko mogo be ula munu te seka to no ni ubena chukoya nyini nika takani ulu sevare fene docteur Sobala kibara wera mambolo kada ukuloka ode nouvelle ena ni oye école soye mumbe anga foroba chake yoro barake nyamogo ba ulu kala okoni école soye wala sa iga tawla fo iga teme nyogondan do refe o nyogondan ko ninkera amame o nyogondan kelo ni oye o candidat we ulu ko ni farala nyonga ha jekulu sigi jekulu mga hakilna e wala sa nyogondan mbese ka ke jele ya ka chugamna yuru ku kanaka akokoro taraka temele o nyogondan kela nun ko ndega jekulu oye sebenke ninga kangarda jamana nyamogo nyana ko yuru ku kana do ni nyogondan jabi ko la sabla mo kom ko ngumbe e ko li nyamogo ala ni nyogondan kela nunu ulu ka ya me o chenka ko sebe ko u woni jigi abo o kan o datna do yuru ko kupmala me u yae ka fo ko jabi to bolite te me do hunda ma do kan o directeur ko ni ko o e barabla ka bo e ko li directeur la kam ni o kala tumamna ul wonni hakli sigite nyoko fetuguni sabla mo ko chama ko ni kele no ka bisiki ya ka fo ko ni yae o ko ni o bola e ko li directeur la ko iba soro yuru ko re talaka nyeshi amani amason o ko nunuma o ko ni sababu yala ni joklu ngoni kelembe ka kangarmada kambla koni yurgu koni yera ni jabi nunu na ni jabi nunu koni madi jelia ka ulu koni dena usigite ndo ambal ma ni kibara ne mambolo kada ukulo ka ani che ako kulo majola